Mana kɔnɔna mara minisiri colonel Abdoulaye Maiga ani duguden tɔn fana ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kɛ kunungo u cɛ kɔrɔfɔw ye tali kɛ kalata nata koɲɛw kan Musa Kɔnɛ ale fana y'an sama o kunnafoniw na. Maliden bɛɛ sen ka don bɛɛ jɛn fanga waliyali la o ye laɲini ye furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye min bila ɲɛfɛ o de hukumu kɔnɔ minisiri saba k'a daminɛ sariyasun lakuraliko minisiri ka se mara ni mara cɛbɔli minisiri ma ka taa bila jamana lakuraliko minisiri la o ni dugudentɔn ɲɛmɔgɔ sigira nin kɛnɛ kan walasa dugudentɔn k'u fɛlaw fɔ kalatatɔ waati ko kan barisa ko dankari kɛra waati fɔlɔfɔlenw na kalataw tun ka kan ka ban ka bɛn min ma k'o sababu kɛ jamana sariyasunba kura yɛlɛmali kalata ye. Référendum kan ka kɛ dati min na ma ko la an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka vision mun ye bɛɛ ni kiriyaw ka se ka sabati nin baara in bɛɛ kɔnɔna la donc o tɛmɛnen kɔ puisque datiw falen na kalata tɔ minnu bɛ yen o ye maire ka kalata ani député ka kalata ani sénateur ka kalata an ka sariyasunba la député bɛ yen sénateur fana bɛ yen donc o kalata bɛ yen ka taa a kuncɛ ni élection présidentielle bon transition fana bɛ ban kuma min na an b'o fana dɔn donc an ka jateminɛ sani an ka hakili jagabɔ kɛ ka fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye ka kan a wajibiyalen non vraiment ka parti politique ni société civile mɔgɔw ɲininka u yɛrɛ miirina ta ye mun ye a bɛ se ka kɛ cogo min na n'a sɔrɔ kalata ni dɔ bɛ bila dɔ ɲɛ ou bien ni dɔ tɛ bila dɔ ɲɛ a bɛ kɛ cogo min na au moins k'u miirina ta bɔ. A yirala ko ci kun sera dugudentɔn 100 ma u k'u fɛlaw fɔ olu la ko 31 de jaabili kɛ n'o fɛlaw fɔli ye kalata waati ko kan o fɛlaw kɔmasegi kɛlen kɔ kuma dira dugudentɔn ɲɛmɔgɔ nalenw ma u k'u fɛlaw fɔ ka se a dan na. An kun tɛ an da maga élection ko kuma na ni Mali tun ma sécuriser ka ɲɛ a fan 14 bɛɛ la an kun y'o o laɲini de kɛ mais komi kow n'a taabolow ma élection ɲuman bɛ se ka organiser a bɛ se ka kɛ date indiquée la comme dɔɔni bɛ se ka fara a kan mais ne bolo an bɛ ka fɛn o fɛn fɔ ka kɔn élection ɲɛ nin o bɛɛ ye ko wɛrɛ ye maire sigi régional ne bolo olu si tɛ pressé ko ye Mali ko ka girin o bɛɛ lajɛlen ma munna an tɛ présidentielle ni députation couplé an k'o kɛ fɛn barikama ye ka organiser en fɛrɛ ma surtout biométrique ko kɛ mɛ problème déjà ɲɛ tɛ ka se ka sɔrɔ a la mɔgɔ caman y'a kɛ o ma ɲɛ sɔrɔ a la ne yɛrɛ votera ni ka carte wɛrɛ de mun tɛ biométrique ye carte kɔrɔ munna an tɛ temps ta k'o organiser ka ɲɛ ka fɛn kɛ jamanadenw bɛɛ bɛ bɔ ka fɔ ko tare mun na ka sɔrɔ a ma kɛ n sigilen bɛ fama ɲɛkɔrɔ n bɛ kuma duman fɔ a ye. Fɛla minnu fɔra ministre d'État y'a yira ko tɔmɔli bɛna kɛ olu la k'a ɲini min ka fisa jamanadenw ma ka sɔrɔ ka o jaabiw lase jamana ɲɛmɔgɔ ma laɲiniw sabatiliko kama.